هيدرا سيرفي ويا هيدرا سيرفو أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله القائل فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله الطاهرين المعصومين وبعد مشاهدون الكرام السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أمباديت في شرفلا لجبو أمبوفو كولي مندو كدلا على فعلك هنا أناك كشي أناك بركة علىك جدينا نوكلنجلنا بلا جلنكا لا دلكولا سانوسا Maouloud hukumu kono kene belebele dobi sigi an karamogo fe Sayyid Sharif Usman Madana Haidara nyiningali ani jabi kene walasa Maouloud dew nyiningali munumbu bolo dina kunka maya kunka uke utenku abi nyiningali nono jabi naba jamaye bonya ani karama bela jelen konnana sam baflan tan wolon vla Maouloud ta an flanie o kene de kan o min kera December kalo tlenani tenendo sogomada fe Cherifla misir bakono bangoni jagne bugula nyiningali bela jele farala nyonka ka di chemi mana tumala ka tenku an karamogo do Elhaj Nabi Isa Kante ka bo nyono nyiningali muga ani wolonvla ange je ka sheria nyonve sango ma nyina nyiningali folo balma ke do ko ale babena ko uye tumani tuma ni ba nana bon nyiningali na sika kalo kele kalo fula kalo sabake ale na muso no ye muso ba yira bramso bishi sokele ngono ale ya nyini muso ba fe samali meso wala nyini kadima ibeshi ko muso ba ko petu muso ba yibe karamo kan yo bade abina Maouloud abina femme la dege de kamana ko le mesisa karamo ebina dajili kan men fo muso ba ya akasabali yoroina na bonyo na urufi na kalo kele kalo fla abishi alina muso be fe no muso ba ya jati ka bramso be kumana fe ko akato tere ko kalo so ni kadama ko muso ba ko petu kale bishi Ambi awfo ni silamɛya foli ani badenya foli ani kelenya foli ka ɲini Ala fɛ an sigira ni sigi min na an b'a ɲini Ala fɛ fɛn minnu bɛna fɔ Ala ka o ni sawaba bɛɛ ka ɲini Ala fɛ Ala k'an wuli hɛrɛ la Ala ka bɛɛ kɛ an ye baraji ye Ala kira yɛrɛ bonya kama sɔli ala rasul an balimakɛ ye ɲininkali min kɛ sisan komi a bɛɛ tulo b'a la bon ne kɔni bolo ɲininkali bɛ ye ɲininkali ye nka nin ɲininkali maa ti maa ɲininka diinɛ hakilila kɔnɔna na ni n'a sɔrɔla ne ye ɲininkali in faamu muso dɔ n'a cɛ ani cɛ ba u tɛ dugu kelen na cɛ ba bi to kana bɔ u ye de mais n'a nana tuma o na a bɛ kalo kelen kɛ tuma o na ɲininkali fɔcogo la a bɛ kalo fila kɛ mais n'a nana ani u bi si so kelen kɔnɔ ko cɛ ko a bɛ so ɲini a ye o don a wali tari muso de ko cɛ ko a bɛ so ɲini a ye ba in ka yɛlɛmɛ ye k'a ka séjour kɛ a ka tile fila bɔɲɛ kɛ ko ba ma sɔn ko ba in dun ye ne kanuɲɔgɔn ye ko n'an bɛ se ka min fɔ ouais mais a bɛ sɔrɔ n'i ye ba yɛrɛ ɲininka o bɛ min fana fɔ o ni nin tɛ kelen ye mais an bɛ jaabili kɛ ɲininkalikɛla ka ɲininkali de la ni mɔgɔ bi jalaki cɛ de bi jalaki ale min ba don ale de ye jalakitigi ye parce que hakilimayɔrɔ la nin ka gɛlɛn kosɛbɛ ni dɛsɛ tɛ dɛsɛ de bɛ se ka na ni nin ye hali ni dɛsɛ nana ni nin ye denkɛ kan ka so to a muso n'a ba ye ka yɛlɛmɛ a teri dɔ fɛ yen yanni ba ka taa ni jalaki b'an bolo den de jalakilen don ba tɛ
e sɔnna i n'i ba ni muso ka si so kelen kɔnɔ dɛsɛ foyi tɛ kun t'a la parce que ala k'an kisi n'i ba man kɛnɛ de i n'i muso bɛɛ bɛ se ka si a fɛ k'a ladon mais foyi t'i ba la a nana b'u ye de e k'i ba lasi i ka so i n'i muso e de jalakilen don n'o tɛ kabini a ko a bɛ na ni e y'a dɔn so wɛrɛ tɛ yen so kelen kɔ i ka kan ka filanan ɲini ka bila i ba ɲɛ n'o se ma k'i ye dun n'i ba nana i b'a bisimila ni muso bɛ si i yɛrɛ bɛ taa si terikɛ dɔ fɛ yen ni dugu jɛra i bɛ na du kɔnɔ o tuma na jaabi min bɛ nin na silamɛya ka ye la den de jalakilen don den min yɛrɛ sɔnna ka si n'a muso ye a ba fɛ ala sago a sago. Muso ka ɲininkali ye a cɛ ti wari d'a ma an karamɔgɔ ko a y'a ɲininka ko wari nasɔn jumɛn ko a ko nasɔngɔ b'a la musaka misɛnninw b'a la a ti wari di n'o ye tiɲɛ ye silamɛ ka muso furu bɛɛ n'i seko don se tɛ ne ye nin kɔ o bɛ yen nka tiɲɛ na yɔrɔ caman bɛ yen musow dɔgɔyalen don tulon bɛ k'u la sariya la n'an y'a lajɛ a bɛ silamɛya caman tiɲɛ parce que ni i yɛrɛ ka baara dɔ ye ni ala cɛ tiɲɛ a b'i n'a fɔ a y'i ka diinɛ tiɲɛ ni i bɛ muso furu sariya la sew tɛ kelen ye i b'i yɛrɛ lajɛ de i bɛ se ka min kɛ n'a sɔrɔla i tɛ se ka fɛn kɛ sariya ko i kana muso furu mais n'i ye muso kɔni furu se ye nka wajibi ma fɛnw olu wajibiyalen don i kan dɛ nasɔngɔ b'o la mɔgɔ tɛ se muso musaka kɔrɔ mɔgɔ si hali n'i ye muso di banque directeur ma k'a fɔ k'a ka banque wari ta a tɛ se a muso kɔrɔ a tɛ se mais i b'i seko kɛ cɛ dɔw de bɛ yen olu ma muso filɛ foyi ye o ye kojuguba de ye silamɛya sira kan silamɛya sira kan muso ka ko ka gɛlɛn kosɛbɛ alakira sallallahu alaihi wasallam a ye wasiyuli kɛ ni muso ye muso ɲɛji o ɲɛji n'a bɛ bɔ lahara ala b'a bɛɛ bɔ kun ɲininkali kɛ o tuma na a ka sɔrɔ e muso ɲɛji bɔra galo kan a ka sɔrɔ i muso ɲɛji bɔra galo kan o de da ka di i la a ka sɔrɔ i y'a tɔɲɔ ye mana muso in ka ɲininkali la an bɛ min fɔ an b'a fɔ i cɛ ka kan ka nasɔngɔ di i cɛ ka kan ka musaka k'i ye musaka minnu se b'a ye ka sɔrɔ dansago tɛ fo ka fɔ k'a walawala mɔgɔ si tɛ se muso kɔrɔ nka i b'i seko kɛ n'i y'i seko kɛ ala yɛrɛ b'a dɔn i y'a kɛ nka ka muso furu ten k'a bila ten a yɛrɛ de b'a yɛrɛ musaka se t'a ye ne ma d'a la i ka alabato k'o bɛ ɲɛ i ni ala cɛ dɛ kira y'a fɔ k'a gɛlɛya muso ye amana de ye cɛ kan na n'i y'a tɔɲɔ ala t'a to i la kumana an k'an janto la seni minnu b'an ye an k'o kɛ an musow ye k'u nisɔndiya kumakan duman yɛrɛ bi bila wari nɔ na kuma dɔw la o musow ka ko man gɛlɛn kojugu ni e yɛrɛ ma dulɔki bɔ kɔni n'i y'i kɛɲɛ n'u ye a bɛ juru yɛrɛ ta ka d'i ma nka k'a mara k'a tɔɲɔ kungo b'i bolo lahara dɛ an b'o fɔ cɛ ye a bɛ garisɛgɛ nagasi a bɛ du segin kɔ a bɛ hɛrɛ ban du kɔnɔ muso tɔɲɔli kumana an bɛ se ka min fɔ an balimamuso ye a ka jaabi la nin de don
nasɔngɔ o kɔni ka gɛlɛ a bɛɛ ye sariya la ni cɛ kɔni waati nasɔngɔ di muso ma n'o sabatira k'a sɔrɔ a se b'a ye sariya bɛ furu sa o kama. ɲininkali sabanan ye an balima dɔkitɛri dɔ ka ɲininkali ye ko yalima ni muso ye den sɔrɔ ka sɔrɔ hakɛtoni b'a la cɛ ni musoya ma tɛmɛ ani cɛ cɛ ko misali la a bɛ se ka cɛ ka fini don balokisɛ bɛ se ka yɛlɛma a la o siraw kan yalima o den tɔgɔ in n'a a wolotuma sera bangi gɛlɛyara yalima bi bɛn olu ye dɔgɔtɔrɔya sira kan u ka muso in mɔgɔtigiya tiɲɛ ka den labɔ walima a ti bɛn an balima dɔgɔtɔrɔ dɔ ka ɲininkali le ni ɲininkali ye kabakoba ye dɔkitɛri yɛrɛ ka ɲininkali la un dɔkitɛri dɔkitɛriw ka kan ka nin jaabi dɔ u yɛrɛ ma fɛn min yɛrɛ don a ti kɛ yɛrɛ masayilu figiyaw de don figiw kalan siraw kan u bɛ yɔrɔ dɔw wele ko mutarahatu o mutarahaw la nin kuma ninnu bɛna figiw kɔnɔ tiɲɛ tɛ siraw kan ani jɔnni den don siraw kan nin bɛna o siraw de kan sinon réalité yɛrɛ la a kɛ man di n t'a fɔ a ti kɛ mais a kɛ man di o bɛ ɲininkali kɛ sisan a bɛ hakɛ to cɛ dɔ n'a muso gɛrɛla ɲɔgɔn na u tilala muso terimuso nan'i da muso kɛrɛfɛ muso terimuso in dacogo man ɲɛ muso wulitɔ a terimuso wulitɔ ko a bɛ taa ko dɔ kɛ komi a ni a cɛ kun gɛrɛla ɲɔgɔn na o fɛn dɔ sera a terimuso ma a yɛrɛ ma ten a wulitɔ o kɛra kɔnɔ ye terimuso la o tuma na figutigiw bɛ ɲininkali kɛ sisan den ye jɔnni ta ye den ye jɔnni ta ye den ye a terimuso de den don wa ou bien a ni cɛ min a cɛ min gɛrɛla ɲɔgɔn na o de den don wa a bɛ jɔnni tiɲɛ ta nin kuma nasɔnw bɛna figiw kɔnɔ figiw yɔrɔ dɔw ka misɛn kosɛbɛ mais dɔkitɛri ka ɲininkali ye mun ye muso min denmisɛnnin don npogotigi don a ma deli ka furu bon k'o ye nin ɲɔgɔnna fɛn dɔ sɔrɔ que ça soit a y'a sɔrɔ a ba ka tafe de la ou bien a y'a sɔrɔ sira o sira kan ko a kɛra kɔnɔ a ye kɔnɔ sɔrɔ a bɛ hakɛ to alors ko sisan muso jigin kuma den jigin kuma sera den yɛrɛ ma se ka den wolo a yɛrɛ ye a wajibiyara sisan u ka opérer kuma fila ɲininkali yɛrɛ bɛ ɲininkali in yɛrɛ sɔsɔ quoi ɲininkali in kɛtɔ bɛ ɲininkali in sɔsɔ ko bon sisan muso wajibiyara de césarienne ka k'a la n'a bɛ fɔ ten ka opérer ka den bɔ ko mais yala a bɛ bɛn olu ka comme den ma deli ka gɛrɛ cɛ la o tuma na npogotigi de don yala a bɛ bɛn u ka npogotigiya in tiɲɛ pour que den ka wolo wa mais est ce que mɔgɔ min binnen don ji la maa b'a fɔ o ma ko i na ɲigin wa ne hakili la i b'a fɔ sanfɛ mɔgɔ de ma i kɔlɔsi ji ka di i ɲigin mais min yɛrɛ n'a ka finiw bɛ ji kɔnɔ n'i ko o ma i kɔlɔsi kana ɲigin o b'a fɔ k'i man kɛnɛ parce que ne t'i min faamu yan sisan muso dɛsɛra k'a den de bange sisan dɔkitɛriya la ko a bɛ opérer bon comme ne ti dɔkitɛriya ɲɛdɔn o opération mun bɛ taa o se npogotigiya ko ni fɛn wɛrɛ ma bilen comme anw t'a ɲɛdɔn ne hakili u bɛ kɔnɔ in de fara ni kɔnɔ farala ka ban a tɔ ka mun b'o la bilen a dɛsɛra ka jigin de a bɛna opérer
mais n'a sɔrɔla a ka ɲininkali de yala a dɛsɛra ka jigin nka ni an ye a dɛmɛ k'a bɔ denmisɛnninya la a bɛ se ka jigin ni kuma y'o de ye mais question tɛ o parce que ala yɛrɛ ka dali la a bɛ bɔ denmisɛnninya de la pour que a ka jigin o hali ni docteur ma maga la c'est obligatoire ɲininkali tɛ yen parce que a bɛna jigin de n'a bɛna jigin kɔni n'a tɛna opérer a jigin cogo in kɔni a tɛ se ka jigin kɔni k'a to denmisɛnninya na bilen docteur ko yala olu bɛ se k'a bɔ denmisɛnninya la tara na jigin wa bon m'a dɔn question in yɛrɛ ye mun ye tiɲɛ yɛrɛ la n'a yɛrɛ bi yan n'a bɛ se ka wuli k'i yɛrɛ expliquer ɲɔ tɛ an m'a faamu kosɛbɛ. naaninan ko yalima a b'i fɛ silamɛ i ka fɛn dɔ dɔn i yɛrɛ la n'u ko ma ko mandala ni maa maa y'i bɔ o ta ka jɔ o k'o bolo ja yalima ko daga o ma tigɛ la. bon nabi nin ye ɲininkali fɛrɛlenba de ye sariya kɔnɔ an karamɔgɔ ye ɲininkali min kɛ sisan ko yala a b'i bɛn silamɛ ye i ka fɛn dɔ don i la wa i n'a fɔ sɛbɛn walima tangana a kɛra si o si ye ni mɔgɔ min y'i bugɔ tɔɔrɔ b'o sɔrɔ k'o bɛ bɛn wa bon an b'a f'i ye sariya ka misɛn ni sariya ko a bɛ nin jaabi sisan fo a ka dɔn fɔlɔ i bɛna mun de don i la i bɛna min yɛrɛ don i la o bɛ bɛn wa o ti bɛn wa sariya mago b'o de la fɔlɔ k'o ɲɛɲini n'a sɔrɔla i bɛna min don i la sariya yɛrɛ jɛnnen bɛ n'a ye komi an ka laadala sɛbɛnw a n'an ka laadala nasiw walima a n'an ka laadala tanganaw n'o n'a ɲɔgɔnna don min tɛ ala sɔsɔ ala sɔsɔ tɛ min na ala sɔsɔ tɛ min na a bɛ fɔ ko o doni dagara o ni donkun tɛ kelen ye dɛ o ye fɛn in yɛrɛ doni ye mana n'an y'a sɔrɔ ka ban fɛn in doni dagara an b'a ɲininkali kɛ a donkun don ko a donkun ye ni mɔgɔ min y'i bugɔ o ka tɔɔrɔ sɔrɔ an b'a fɔ e yɛrɛ ye jɔnni ye parce que ni mɔgɔ min y'i bugɔ n'o bɛ tɔɔrɔ sɔrɔ o ɲuman i fana kana bi mɔgɔw kan ye dɛ fɛn b'e la n'e bugɔra min y'i bugɔ o bɛ tɔɔrɔ sɔrɔ mais e taara bi mɔgɔw kan a sariya tɛ se k'o daga e fana ye dɛ nka n'a donkun ye ni maa bi na kan wa fɛn yɛrɛ jɛlen don a lasili la sariya la o bɛ bɛɛ kɛ n'i ni maa bɛna kɛlɛ n'a ko a b'i bugɔ n ko i b'i bolo kɛ tan i t'o kɛ ka dɔ de kunbɛn wa n'i kunbɛnla n bɛ yɛrɛ bolo hali n'i bolo tɛ ka ban n'i bɛ yen tɛ maa ka baasi kɔni t'o la wa i ti da o ma dɛ i bɛ kelen kɛ k'a kunbɛn i bɛ kelen bila ka taa min bɛ taa o taakun tɛ hɛrɛ ye koyi o taakun ye ka bɔnɛ jigin a kan de o tuma ni kunbɛnla bɛ i bolo o la min bɛ bɛn ayiwa o doni tɛ baasi ye nka ni sariya mago bɛ fɛn damadɔ de la a fɛn yɛrɛ asulu a n'a kun n'o bɛɛ jɛlen don foyi t'a la ala sago i sago. Ɲininkali duurunan ko olu asitɛriw precisement k'u ye suman feere kɛ que ça soit b'a sɔrɔ mɔgɔw ma k'olu ye peseli kɛ bɛɛ garamu hakɛ min bi yɛlɛ kilo kan k'u da ti mɔgɔw la misali la u ye ka mɔgɔw pese walima mɔgɔ kilo 100 garamu 3 sanfɛ da ti mɔgɔw la u ye wɛrɛ ta pese garamu 45 o duuru in dama mɔgɔ la yalima ko garamu fitinin ninnu o de bɛ fara kɛ kilo kelen o de wari bi sa yalima ko k'i da don o garamu fitinin kan sumantigi ye yalima o ni dɔw ma di i k'a fɛ a k'a fɔ o di la walima kuma di ko o ni wa walima k'i da da kan yalima o sariya la o fila jumɛn bi bɛn. sariya la fila bɛɛ bi bɛn n'a baara kɛcogo ye olu fɛ yen k'u ti garamu fɔ maa ye o b'i ka minɛn pese ni kilo kelen ni garamu 20 don o b'a f'u ye ko kilo kelen ni kilo kelen ni garamu 10 don o b'a fɔ kilo kelen
garamu ti fɔ yala olu b'u da deni min kɛ garamu kan o bi bɛn u ye wa a ti bɛn u ye a bi bɛn u ye kɛ n'a sɔrɔla feeretɔw b'u da de garamu kan a santɔ n'i y'i da de garamu kan a feeretɔ i y'i da de garamu kan namara t'o la bilen o nka ni e b'a san i b'i da de garamu kan nka n'i b'a feere i bɛ garamu jate sariya la o ye haramu ye o ye bingani ye iza ktalu ala nas wa iza qalu aw wazanuhum ayiwa kuranɛ tilala nin na o n'u b'a pese mɔgɔw kunna k'a feere mɔgɔw ma u b'a nagasi nka ni u yɛrɛ b'a kɛ u yɛrɛ kun a dafalen don mana o ye nin kuma in de ye n'e bɛ garamu dɔn ka ban e tilala ka mɔgɔ ka garamu tigɛ sariya la o ye haramu ala sago sago a ma ɲi dɛ a bɛ garisɛgɛ nagasi tɔɲɔni fan o fan jago sira kan a bɛ mɔgɔ mago sa jago sira yɛrɛ dama tɛ tɔɲɔni fan o fan diɲɛlatigɛ la k'i tugu ka mɔgɔ tɔɲɔ ala t'a to i la fiyewu n'i y'a namara ni garamu ye ala bɛ bɔnɛ jigin i kan ni kilo ye janfa man ɲi janfa man ɲi na. Bon, jago bonda la ne hakili o dogolen tɛ ala kira ka hadisaw bɛ sɔrɔ silamɛw bɛ hinɛ ɲɔgɔn na de silamɛw bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ mais tɔnɔ ɲinini tɛ haramu ye mais tɔnɔ dan sagoli i silamɛ ɲɔgɔn kan i ye silamɛya hakɛ pɛridi i ye maaya hakɛ pɛridi mana mɔgɔ mana nata o nata i ka nata ka dan hakɛ dɔ la ala bɛ barika don i ka sɔrɔ la mais n'i ye dan sago tɔnɔ ɲini na sariya la a b'i n'a fɔ i ma silamɛya ka balimaya ni badenya i mago ma k'o la parce que ala b'o dɔn ni i silamɛ ɲɔgɔn nana sanni k'i fɛ i tɛ se k'a ɲɛ a la tiɲɛ don e dun ye jagokɛla de i b'a feere a ma k'i ka tɔnɔni ɲini a ka tiɲɛ don nka n bɛ dan sago a kan k'a ta tiɲɛ jango ne ka hɛrɛ sɔrɔ ala min i donna silamɛya la ala min tɔgɔ la i y'a feere min ma n'o m'a dɔn ala kɔni bɛ tigɛ i la i ma silamɛya sinji kɔlɔsi mana jago sira fɛrɛlen don tɔnɔ ɲini na nka dansago sariya y'o haram. Nyari orang filanan orang musuh ko ali samuso ba ba sama wajib be bi fa bi ko ji ta fa nan do lawo ko ni bela esi be to ati ko ino ki mo ali ambala muso ga yiringali ko asna muso bada aba baga ko aba fa aiwa du me ke chere nyana ko cheti fefo aiwa ko tari o bi ke chugodi bon ne madala bi so nga fa ata fɔ a b'a bagabaga de a b'a bagabaga nka tiɲɛna ni cɛ ɲɛnama bɛ yen ni sinamuso kɔni ko n sinamuso ɲɔgɔn n b'a faga cɛ kan ka jɔyɔrɔ yɛrɛ sɛbɛ yira kuma dɔw bɛ yen n'o bɔra mɔgɔ min da wale dɔw bɛ yen o kan ka k'i la kuma jugu fɔla man ɲi bon setanɛ dun ye fɛn ye a cɛ sirilen don mɔgɔ ni sinamuso bi kɛlɛ mais n b'i faga da yɛrɛ la maa sɛbɛ t'o fɔ mais n'o fɔra cɛ yɛrɛ cɛ ɲɛna a ma lakala ye fo a tulo y'a mɛn cɛ k'an k'a jɔ a jɔyɔrɔ la o kuma modèliw cɛ k'an k'o bali tiɲɛ na a k'an k'o bali nka nin y'ale ta fɔcogo de ye mais a kɛcogo yɛrɛ kun ye jumɛn ye n'o de ye sinamuso bila nin fɔli la an kɔni t'o dɔn an bɛ jaabi di ɲininkali kɛcogo de fɛ ni ɲininkali kɛcogo kɔni i sinamuso b'a fɔ a b'i faga ni cɛ yɛrɛ bɛ yen cɛ k'an ka kumaw na cɛ k'an k'o fɔli bali a ka so pewu o man ka fɔ ala sago i sago mais e yɛrɛ nin yɔrɔ ye jumɛn ye i bɛ sabali n'ala sɔnna a t'i fa. ko mule ini mufo cɛ min a to ka sɔnni sara to ka sinamuso fila de cɛ kun bala cɛ bɛ sinamuso fɔlɔ in fɔ walima ani fɛn wɛrɛw ale yɛrɛ kira jama ka foyi da ale ma
Bon, an balimamuso ye ɲininkali min kɛ nin dekun bi muso filatigiw ka siɲɛ caman mais en tout cas an taar'u ko sira kɔni kan ne hakili la a k'an ka nɔgɔya ye parce que a y'a ɲɛfɔ aw ye muso fila furu sariya ma haramu mais sariya ye danga la dɛ sariya ko i bɛ se ka fila furu i bɛ se ka muso furu fɔ 4 mais sariya ko n'i yɛrɛ sigi an b'i yɛrɛ la fa wahida nin ye kuranɛ kumakan de ye a bɛ se ka muso furu fɔ 4 nka n'a sigara a yɛrɛ la i ni kana na kele ko n'i dun ni kele kura mɔgɔ hakɛ la ala t'o to yen n'i sigara i yɛrɛ la ko da kelen ma n'i y'i tugu ka fila ta e ma tila ka kɛ laadiri ye u ni ɲɔgɔn cɛ lahara a bɛ fiɲɛ bila i ka alijinɛ ko la wa diɲɛ na yan kana siga dɛ maa o maa ye muso fila furu ka kelen tɔɲɔ ka kelen sago k'a ye ka bi kelen kan i ti sa fiyewu n'i ma balawu ye a bɛ garisɛgɛ nagasi a bɛ hɛrɛ ban tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ don kɔrɔbɔbali don du caman halakira n'i y'a sɛgɛsɛgɛ a caman ye minnu ye muso 2 ni 3 de ta ka dɔ ɲani k'o bila a kunfɛ fo ka kuma fa bila a la hakika de don an bɛka ka balo hakika min kɔnɔ tiɲɛ min an bɛka ka balo tiɲɛ min kɔnɔ dɛ o tigitigi don et puis silamɛw bɛka ka balo a kɔnɔ de silamɛw minnu k'u ye silamɛ minnu ko an bɛ seli an bɛ sun olu de bɛka ka balo ni hakika in kɔnɔ ka waliden ta k'a tɔɲɔ k'a tɔɲɔ zulumu zulumatun yawmal qiyam tɔɲɔli man ɲi tɔɲɔli man ɲi tɔɲɔli man ɲi dɛ a b'a janto a la dan kelen ma hali o kelen hali n'i danna kelen ma o kelen yɛrɛ f'i ka hakɛw de da la an bɛ min fɔ cɛw ye jango ansaru cɛw n'a bɛ min na bɔ a la n'o tɛ a b'i ka lahara tiɲɛ i n'a fɔ ka muso dɔ sago kɛ ka dɔ to bon muso ka keleya fana ti ban mais muso bɛɛ n'i ka hakɛ cogoya de don quoi parce que sariya la mɔgɔ yɛrɛ bɛ se ka fɛn di muso ma ni muso 2 b'i bolo n'i ma siran ala ɲɛ e bɛ se ka miliyɔn di dɔ ma ka sɔrɔ dɔ ma 20 sɔrɔ ka sɔrɔ a ma bɔ a kalama o b'i ni ala de cɛ ala kɔni t'a to i la ala t'a to i la dɛ nga muso dusu na da kɔni ka balo hɛrɛ la mais k'a di fo sinamuso yɛrɛ ka bɔ a kalama ko cɛ y'a di ale dun ma fɛn sɔrɔ o ye o tɔɲɔli fana ka jugu tɔɲɔli dɔ in ye dɛ k'a sɔn ja k'a ka hakɛ perdu bon dɔ in ye k'a ka hakɛ perdu a b'i ni ala cɛ a b'i juger mais o ka fisa k'a sɔn ja k'a ka hakɛ perdu a kana muso ninnu 2 ka so kɔnɔ ka jɔn na dɛ ala ɲɛ b'u la dɛ n'u tɔɲɔna ala b'a lajɛ ala sago sago mais an bɛ min fɔ an balimamuso ye tiɲɛ de don musow fana ka keleya ko mana fɔ o tɛ nkalon ye nka n'a tɔɲɔna a ka sabali a k'a dɔn ala ma ɲinɛ a kɔ ala sago sago ɲininkali kɔnɔntɔnnan min fɔ la balimamuso i b'i ka jaabi sɔrɔ nin jaabi sɔrɔ jiri la an bɛ taa ɲininkali ta ni a nɔfɛ hali bi o fana ye an balimamuso wɛrɛ ale cɛ wele ka na olu tun bɛ jama la de la o cɛ nana fɛn kɛ cɛ kun ale labanna ka na fɔ di cɛ ma cɛ komansera a bɛ ka baara kɛ min na fo nafolo nana bugu dɔɔnin ala nana kɛ ala ye lajabiya kɛ nafolo tiɲɛna o nafolo tiɲɛ dɔrɔn a taara muso wɛrɛ ta fan dɔ fɛ u bɛ dugu wɛrɛ la ale bɛ dugu ale min y'a dɛmɛ kunun ale ka dugu yɛrɛ ye o to ye ala jigin dugu la muso ka taa ye fɛ yalima k'ale b'o dugu ba in de kɔnɔ i bɛ ka minɛ fɔ ale cɛ ka ɲɛsin dugu wɛrɛ ma ka ɲɛsin ale ma cɛ de nana ɲininkali laban in quoi cɛ de nana muso de ye nafolo di a cɛ ma o faamu na ko cɛ bɛ fɛ ka mun muso ko di cɛ ye muso 3nan ta sisan donc o bɛ dugu wɛrɛ la ale bɛ dugu min na a tun bɛ to ka taa fɔ ale ye tuma mɛ laban in na a y'ale ka dugu yɛrɛ bila pewu a tɛ se a mago t'a la a ni muso 3nan de ko ka min k'a la
Ouais, mais mon enfant de doit même au cacahuar c'est que au jone. A bɛ sɔrɔ e kun ye dɔ de fara a kan sa kɛ. O de ye ɲininkali yɛrɛ ye sa kɛ. Nabi. Bon, a bɛɛ ye kelen ye o. An ye min fɔ sisan a bɛɛ y'o kelen dɔrɔn de ye. Muso bɛ k'a fɔ de ale cɛ don. Ayiwa a kun bɛ garisɛgɛ ɲini de la je sais pas muso y'a wele ka na parce que se tɛ cɛ ye ka na a bololafɛnw di cɛ ma a ka jago kɛ o cɛ ye jago kɛ o kusayara cɛ ma ayiwa ko mais sira wɛrɛw nana tuguni nafolo tiɲɛna ɲininkali sira kan muso yɛrɛ de ko nafolo tiɲɛna ayiwa sisan cɛ ye ala minɛ ka taa muso wɛrɛ furu kun a mago t'ale la bilen ale fana ko k'a ka wari segin ayiwa ɲininkali in fanba ye o de ye min bɛ faamu quoi bon sisan aja an bɛ se ka min fɔ n'a sɔrɔla i kun ye wari juru don a la de sariya la o ye juru de ye o a taara muso wɛrɛ nɔfɛ a ma taa muso wɛrɛ nɔfɛ a kan k'i ka wari sara muso wɛrɛ ko tɛ juru la o juru ye juru de ye mais n'a sɔrɔla cɛ diyaɲɛ yɛrɛ de kama e ye wari ta ka d'a ma n cɛ don hɔn o fana bɛ kɛ o n'i y'a d'a ma o sira de ka sa ayiwa n'a ye muso wɛrɛ ta ayiwa n'i ko n ka wari di a bɛ fɔ k'o ye dimi kuma ye n'o tɛ wari ko t'a cɛ bon tuma min na fana e yɛrɛ bɛ wari d'a ma muso wɛrɛw kun bɛ yen mais kɔri a fana kun bannen t'o la ka tugu e fana nɔfɛ parce que e ye wari di a b'o ko la ni juru de bɛ k'a ka sara bon mais o t'a jaabi ye a jaabi ye min ye dɔrɔn n'a sɔrɔla i kun ye wari juru don cɛ la i ka wari k'an ka sara mais n'i kun y'a d'a ma de n cɛ don an ka di sariya la a dun tiɲɛna i yɛrɛ b'a kalama wari tiɲɛna sariya la o y'o binnen ye o tuma na cɛ de ye jalaki don a y'i janfa ka taa muso kura wɛrɛ fɛ yen ka ban e la a y'i tɔɲɔ ala sago i sago. Ɲininkali tɛntɛnna balimakɛ dɔ i n'a fɔ question dɔ jaabi tɛmɛna sisan yɔrɔ bɛ tɛmɛ ɲɔgɔn na ko ni muso ye den sɔrɔ ka sɔrɔ ani cɛ ma bɛn ɲɔgɔn na ko den bɛ ta a bɛ tɛmɛ jaabi fɔlɔ min dira a b'a ka jaabi sɔrɔ o kɔnɔ ala k'an bɛ sɔgɔma an bɛ taa ɲininkali tɛntɛn fɛ hali bi o ye kumalakaw ye ko den bɛ mun kɛ muso sɔrɔla den sɔrɔla ka sɔrɔ a ma denkisɛ ka muso dɔ denkisɛ ka to bila dɔ la ala y'a kɛ a ɲɛna o bolo den wolola bon muso dɔ denkisɛ o bɛ kɛ cogo di sa muso cɛ ni muso kɔni bɛ denw bɛ fɛnkɛ ka cɛ denkisɛ ka to bila e ko muso dɔ denkisɛ tɛ ko n'a yɛrɛ bolo ko den jɔn ta muso de ka wele ma cɛ de ta nabi ninnu ye hakili miiri fɛnw de ye sariya tɛ ninnu kalama o ni min bɛ ka kɛ bi ni très généralement u b'a kɛ muso minnu ma se ka den sɔrɔ u b'a kɛ olu de ye mais muso den don cɛ den don n'a sɔrɔla a ma kɛ sugu la kaban fo i yɛrɛ muso a kɛra o de la e de y'a k'i muso la mɔgɔ bɛ ɲininkali kɛ ni muso den don walima cɛ den don mais n'a sɔrɔla sa kunfɛ ko de don comme farajɛw bɛ ko bɛɛ kɛ n'a sɔrɔla kunfɛ ko de don u ye dɔ ta ten dɔrɔn pour que muso dɔ ka den sɔrɔ ka na nin k'a la sariya la o ye haramu ye sariya b'o haramu sariya b'o haramu ni den sɔrɔla ni fa ma présenter fa bɛ se ka k'a la cogo di ba de ta don c'est à dire muso dɔ a ma den sɔrɔ a y'a ɲini docteur fɛ an bɛ fɛ ka den sɔrɔ docteur fana taara k'a dɛmɛ ka o connaissance k'a la mais ka sɔrɔ a n'a cɛ tɛ walima cɛ t'a fɛ sa sariya la o ye haramu de bɛncogo si t'o la mais n'a kɛra dun den ye jɔn ta ye den ye ba ta ye kɛ jɔn de ko a den don ni cɛ ma ye dun alors ɲininkali t'o la mais n'a sɔrɔla u bɛ fɛ k'a fɔ furu de kɔnɔ
ni furu kɔnɔ don n'i y'o k'i muso la mais e de den don sababu de nana dɔrɔn a tɛ se k'a sɔrɔ a yɛrɛ ma sababu wɛrɛ nana min na a bɛ se k'a sɔrɔ ɲininkali t'o la a den de don komi den tɔw bɛ cogo min na voilà. Sariya la gɛlɛya bɛ sinaya la o dogolen tɛ fan si fɛ mais hakilimaw bɛ jɛ ka sigi mais mɔgɔw bɔ yɔrɔ tɛ kelen ye mɔgɔw lamɔcogo tɛ kelen ye mɔgɔw ka kalanw tɛ kelen ye alors n'i nana fɛnw fara ɲɔgɔn kan minnu lamɔcogo n'u ka fɛn tɛ kelen ye fɛn min bɛ se k'o ɲɛ o ye silamɛya ɲuman ani sabali de ye. Alors mais ni min bɔra sabali kɔnɔ an kɔni bɛ min fɔ muso ye toujours k'a fɔ sabali kuma i sinamuso fɛ a fo ni dumuni mɔna a wele walima a ta bɔ n'o bɛ kɛ yɔrɔ minnu na n'a ye fɛn o fɛn k'i la a to Ala ma Ala b'a sara o de kan ka fɔ sinamuso bɛɛ ye mais min ta b'a kɔnɔ o ta b'a kɔnɔ mais problème ye min ye min b'i ye kɛnɛ kan o de ye zahiru ye mɔgɔ ti mɔgɔ minɛ gundo ma n sinamuso b'a kɛnɛ ta a b'a kɛnɛ ta min ma kɛ mɔgɔw ɲɛna o b'i ni Ala de cɛ mais mɔgɔw ɲɛna ta kɛ dɔrɔn a fo a t'a tɔgɔ ma karisa i ni ɲankuma Ala b'i kusaya ye diɲɛna yan a b'i kusaya ye lahara e m'a ye bamananw ka jate filɛ nin ye an bɛɛ ye ko dɔ ka sɔrɔ o bɛ an fɛ yen sinamusomaw bɛ kɛlɛ u bɛ ɲɔgɔn neni f'u bɛ ɲini ka na u bolo ci ɲɔgɔn ten na mais anw fɛ yen sinamuso min bɛ girin ka i bolo fa sinamuso ɲɔgɔn na o ka gɛlɛn o tɛ kuranɛ aya ye dɛ o ye bamanan aya de sinamuso fila n'aw kɛlɛla min fɔlɔ b'a bolo bɔ ka bugɔli kɛ dɔ in b'a su don o ye wulibali ye dɛ n'aw kɛlɛla min fɔlɔ b'i bolo bɔ ka bugɔli kɛ u ko o de bɛ sa dɔ in ɲɛ a b'a su don k'a sigi a cɛ kunna o la i b'a ye kodɔnyɔrɔ la sinamusow bɛ fɛn bɛɛ da ɲɔgɔn kan mais bolo se t'o ɲɔgɔn ma o ka gɛlɛn dɛ alors mais nin bɛɛ nana dɔrɔn du ka se ka sigi ka se ka ja o la an bɛ min fɔ an balimamuso ye a kana datigɛ a sinamuso la a bɛ min k'a la o bɛ sinamuso ni Ala cɛ mais ale yɛrɛ bɛ se ka a niyɔrɔ ɲini diɲɛ ni lahara sinamuso kunna ni a foli ye ni kumali y'a fɛ hali n'a y'a jɛ o la fo ni o bɛ na ni kɛlɛ wɛrɛ ye n'o tɛna ni kɛlɛ wɛrɛ ye a k'a fo a ka kuma a fɛ hali n'a t'a ja la a ka gɛlɛn ni ma dɛ a ka gɛlɛn ni ma kojugu nka ni ni sera k'a kɛ Ala b'i ni sara min na o ka bon a bɛ min kɛ ye Ala sago sago. O ti question kɔni ye o ye o ɲɛ bɛ ɲini de mɔgɔ min nan'i den ɲini k'a furu ka taa n'a ye bon an dun ka laada dɔw bɛ yen laada caman bɛ an fɛ farafinna yan walima Mali kɔnɔ yan
o laada ninnu dɔ ye très généralement muso bɛ furu ka taa cɛ fɛ yen k'a ka minɛnw to yen a somɔgɔw bara après muso bɛ n'u ka so a bɛ n'i labɛn a ka minɛnw bɛ siri ka d'a ma cɛlakaw bɛ n'a nɔfɛ don dɔ bɛ fɔ cɛlakaw ye u bɛna muso ye nɔfɛ a bɛ sɔrɔ ka yɛlɛmɛ définitivement a cɛ fɛ yen pelepele bon sisan muso de nan'u ka so k'a bɛna minɛnw nɔfɛ cɛlakaw mana bilen bon o jaabi ka gɛlɛn dɔɔni munna u mana e bɔra ni mun ye e taalen mun kun kɛra parce que a ɲininkali ka misɛn dɛ parce que fo ka cɛlakaw de ɲininka a tɛna muso nɔfɛ wa a ye n'a nɔfɛ nin don in a ka minɛnw labɛnna ɔ n'u mana fiyewu maa bɛ bila ka t'u ɲininka mun don kumana ni dalilu sabatilen b'u bolo o don ni dalilu sabatilen de ye muso ye hɔrɔn de ye ni cɛ dɔ ko a t'a fɛ cɛ wɛrɛ b'a fɛ ne bɛ se ka min fɔ ala ye nin de ye. Bon, isa nin jaabi direct de do parce que a fɔlɔ ye min ye cɛkɔrɔba jalakilen do mun y'a don nin na muso somɔgɔw fana jalakilen do mun na y'a d'a ma alors mais nous aw sɔnna k'a di cɛkɔrɔba yɛrɛ sɔnna k'a accepter furu ye fo ka taa sa de ye nka sariya ye bɔda kɛ a m'a fɔ bana na mais dɛsɛ la so si la ni cɛ dɛsɛra so si la ko cɛkɔrɔba bɛ san 80 denni bɛ san 25 bon o ti baasi ye o n bɛ fɛ ka min fɔ sariya bɛ se ka min fɔ nin na ni hali n'a sɔrɔla muso bɛ san 30 la cɛnin bɛ san 15 la a cɛ ye san 15 ye a yɛrɛ ye san 30 ye sariya la cɛkɔrɔba ko ni musokɔrɔba ko kuma tɛ yen kuma min bɛ yen dɔrɔn cɛ dɛsɛra muso ka hakɛ dili la hali ni denmisɛnnin don alors ni cɛ dɛsɛra ka muso ka hakɛ di sariya bɛ muso de filɛ a bɛ cogo di lajarabi y'i cɛ sɔrɔ i bɛ se ka sabali wa i b'i yɛrɛ khiyaru la ni muso ko ne tɛ se ka sabali n'a kɔni ma se ka ne ka hakɛ dafa ne bɛ bɔ sariya jɛnen don n'o ye n'a sariti ye sariya b'a ɲini muso in fɛ i bɛ to i cɛ kunna san 1 a bɛ fɔ cɛ i yɛrɛ furakɛ ni san 1 dafara pewu ala y'a kɛ kalo 9 kɔfɛ fura dɔ kusayara cɛ ma a sera ka gɛrɛ a muso la hali ni wasa ma kɛ n'a sera ka gɛrɛ a la sariya b'a fɔ muso ma a ka san 1 wɛrɛ di cɛ in ma parce que dɔ kun kusayara a ma dɔɔni la a tɔ bɛ ɲɛnabɔ o tuma na mais ni san 1 bɛɛ dafara san 1 bɛɛ dafara fura ninnu ma se ka foyi ɲɛ sariya b'a ɲini cɛ fɛ a ka muso in labila n'a ma labila sariya bɛ di diɲɛ di muso yɛrɛ ma a ka bɔ mais olu bɛ k'a fɔ ko tension ye cɛkɔrɔba de minɛ bon sariya ti tension ni kunkolodimi ni kɔnɔdimi fɔ parce que tension bɛ mɔgɔ dama min na n'o o dalen bɛ k'a ka du balo hakɛ b'o la muso m'a fɔ ko kɔngɔ b'a la o kuma na min bɛ k'a fɔ dɔrɔn muso tɛ k'a ka hakɛ sɔrɔ kuma yɛrɛ ye nin de ye kuma na sariya
bɛ min fɔ muso ka hakɛ ko la o ye nin de ye ala sago sago. ala kisa ɲagalen ta an donna balimakɛ dɔ k'olu ye dɔ den furu ala ka kɛra u ye den furu denkɛ min ma a ye accident kɛ kalo 7 dɔrɔn kɔrɔnakaw nana ka denmuso gosi ka taa n'a ye ka sɔrɔ nka ko cɛ b'a fɔ ko accident in dira olu denkɛ ka dɔ la yan fan fɛ k'u nana den gosi kalo 7 dɔrɔn accident kɛlen kɔfɛ walima i bɛ mun fɔ ne balimakɛw ye ka ɲɛsin ma u jɛlen walima ale ye cogo di. Bon, charia la o ti bɛn parce que furu ye jigi de ye ni dɔ ye accident kɛ ka tɔɔrɔ sɔrɔ dekun sɔrɔlen cɛ fɛ n'o kɛra i banuma y'a la o kun tɛ furu ye a bɛ sɔrɔ kun bɛ o furu la o kun ti n b'i fɛ furu ye mɔgɔ si tɛ ala deli dekun na mais furuɲɔgɔn fila ni dɔ ye dekun sɔrɔ o kuma de dɔ kan k'a jira tɔ kelen la ko bi de n b'i fɛ o ye diɲɛ ka ɲinita ye o ye ala yɛrɛ silamɛya ka ɲinita ye alors mais cɛ ye accident kɛ dɔrɔn kalo damadɔ kalo 7 aw nana den minɛ ka taa bon sariya la ɲininkali min bɛ yen sariya kiiri bɛɛ tɛ se ka tigɛ question yɛrɛ kan quoi parce que ni ninnu nan'u den minɛ kalo 7 parce que cɛ ye accident kɛ hakili tiɲɛna ɲininkali min bɛ yen mɔgɔ bɛ se ka accident kɛ hakili bi tiɲɛ san yɛrɛ k'o la mais après i bɛ tila ka segin i yɛrɛ ma ɲininkali min bɛ yen n'a sɔrɔla hakili cɛ in ti cɛ de bila ka kojugu dɔ kɛ muso la n'u sigalen bɛ a kana n'a faga ou bien a kana na dekun dɔ se muso ma n'o de kama u ye muso yɔrɔ janya na n'o n'a ɲɔgɔnna don yanni hakili ka sigi sariya bi jɛ n'o fana ye mais n'a kun ye dɔrɔn an y'a dɔn nin ta tiɲɛna ka ban an den tɛ to ninnu na bilen n'o don u ye diinɛ sɔsɔ u ye maaya sɔsɔ o ye diinɛ sɔsɔ u ye maaya sɔsɔ mɔgɔ furuɲɔgɔn dekun dɔw bɛ yen n'a y'o sɔrɔ e de kan ka na sekuru la k'a fɔ biyan n biyan mana jigitigɛ dɔw bɛ yen o de la ni furu bɛ siri tubabu ninnu an ka tubabu sariyaw la mairie sariya ninnu na u b'a bɛɛ ɲininka a bɛ furu ɲɔgɔn ma ni hɛrɛ sɔrɔla a b'a la ni tɔɔrɔ sɔrɔla a bɛ ɲɔgɔn fɛ ni bana nana a bɛ ɲɔgɔn mara ni tɔɔrɔ o tɔɔrɔ nana hɛrɛ o hɛrɛ a bɛ ɲɔgɔn mara a b'o layidu de ta ka don mana o yɔrɔ la sariya yɛrɛ t'a f'i ye fiyewu k'i k'o layidu ta parce que sariya b'a dɔn déjà e kɔni ni baya bɛ ɲɔgɔn na ka ban e tɛ se ka ba i furu ɲɔgɔn na ko a ye tɔɔrɔ sɔrɔ ne hakili la an bɛ se ka min fɔ u ye min kɛ nin ye ɲininkali jaabi cogo la ɲininkali cogoya jaabi la o man ɲɛ mais an t'a dɔn kun min don o de la an b'a jaabi ka da yan voilà. ɲininkali ta ani wɔɔrɔnan ko olu bɛ taa juru ta banque fɛ k'a don marchandise la k'a feere nka san bɛ yɛlɛma ka sɔrɔ marchandise ninnu ma san sango jango wari ɲɛ ka min bolo k'a jagabɔ a ye yalima ko b'a dɔn o b'a to fɛn ninnu ka san ka wele ka walima u bɛ a jagabɔ u bɛ taa juru de ta banque la k'a don marchandise la k'a feere san bɛ yɛlɛma ka sɔrɔ marchandise ninnu ma feere wari jɛ t'u bolo o la u bɛ jagabɔ marchandise nin jagabɔ walima u b'a to a ka feere ka ban tuma min na ka sɔrɔ ka wari nin jagabɔ wa. marchandise ye jagominɛ de ye jagominɛ b'i bolo a ma feere fɔlɔ a jaga bɛ se ka bɔ de sariya la sisan ni warijɛ min b'i bolo n'o ye halala ye marchandise min fana b'i bolo n'o ye halala ye marchandise valeur de bɛ jate n'o valeur sɔrɔla o ni warijɛ min b'i bolo o bɛ sɔrɔ k'o de jagabɔ sariya la jaga bɛ bɔ marchandise min y'i ta ye ni juru t'a la ni juru t'a la ne ka bitigi falen don minɛn na wa a bɛɛ ye n ta ye mana sariya la ni jagabɔ sera bitigi kɔnɔ minɛnw bɛ jate o valeur bɛ bɛn joli ma n'o da dɔnna o tuma na sariya la o de jaga bɛ bɔ voilà. ɲininkali ta ani wolonfilanan ni question in bɔra faransi ko olu fɛ yen ko dɔ banana ko dɔgɔtɔrɔ y'a jira k'a fɔ ko a dusukun man ɲi ko fo ka wulu ta ko k'a don a yɔrɔ la ne ma ko nin kɛ ka wulu dusukun bɔ k'o don adamaden. Bon nafa de don
a ka ca la mɔgɔw bɛ wulu mara a ka ca la o bɛɛ tɛ wulu dun ni wara bɔra u b'a si o la k'a nafa sɔrɔ ni so nana a b'o kunbɛn wulutigi b'a nafa sɔrɔ n'a fɔra ko ka wulu dusukun don i dusukun na ko i bɛ balo o bɛɛ tɛ nafa ye wa mais est-ce que o ye tiɲɛ yɛrɛ ye n'o ye tiɲɛ ye mɔgɔw kɛri ko problème ti maa sɔrɔ o ma deli k'o mɛn fɔlɔ mais an ti dɔnni nankari quoi parce que dɔnni ye dɔnni de i b'a fɔ ne tɛ nin dɔn mais mɔgɔ ti dɔnni sɔsɔ quoi mais an kɔni b'a dɔn n'a sɔrɔla wulu bɛ se ka dusukun bɛ se ka adamaden dusukun marcher lisi min bɛ faransiw ni ameriki dɔgɔtɔrɔsow la o lisi kun ti bila ye dɔw bɛ ka dusukun ɲini u bɛ san 6 bɔ bi an balima dɔ bɔra sisan ne yɛrɛ fɛ yan yanni Maouloud cɛ tile damadɔ fɛngɛ dɔ de dilanlen bɛ k'a don a kɛrɛ la sakini de b'a kɛrɛ la mais i t'a faamu n'a yɛrɛ m'a jiri la a ko dusukundimi de b'ale la o ko dusukun in kan ka falen ko mais ale ka aran ka jan c'est à dire dusukun minnu bɛ yen se ma k'ale ma fɔlɔ ale filɛ san 3 a bɛ dusukun de nɔfɛ a ma sɔrɔ mais o kelen bɛ ka fɛn dɔ dilan k'o don a kɛrɛ la saki de don a bɛ vɛsi yɛrɛ don a kan i t'a dɔn fɔ n'a yɛrɛ y'a bɔ k'a yiri la a ko nin ye batiri de ye min b'a dusukun dɛmɛ ka se ka marcher bon n'a sɔrɔla wulu dusukun kun bɛ se ka bila o la wulu joli bɛ yan bon ne bolo nin ye ɲininkali kabakomaw de ye dɔrɔn question minnu bɛ poser ne wulu dusukun bɛ se ka adamaden balo mais munna pourquoi pas wulu yɛrɛ bɛ ka mɔgɔ nafa de ye o nafa ye nafa de ye ala sago i sago ɲininkali ta ali segin na an balimaw dɔn ko mɔgɔ dɔw poyi bɛ olu fɛ sisan u ta t'u du u bɛ cɛkɔrɔbaw bɔ u bɛ musokɔrɔbaw bɔ u ɲɛsin ala ko ma ko dugu alimami o de don ka fara dugumɔgɔw kan ka maa minnu kɛlɛ ko alimami o la k'a kana tɔɔrɔ suma ye sabula k'a fɔra ko diɲɛlama ko nabila isa bɛna ko nana ko isa ko dabɔra ko n'a kɛra ko ka mɔgɔw bugɔ wa bon nabi ne bolo a bɛ sɔrɔ e ma jaabi ɲininkali in faamu kosɛbɛ non oui e ko u bɛ mɔgɔw bugɔ de k'u ɲɛsin ala ma n ko ne mɔ a bɛ sɔrɔ i filila yen de mɔgɔ bɛ se ka i ka diinɛtigi de bugɔ ko k'a ɲɛsin ala ma mais mɔgɔ min t'i ka diinɛ na k'o bugɔ k'o k'a ɲɛsin ala ma o ka gɛlɛn dɛ bon ne y'a mɛn cogo min na o tɛ nin ye nin question ye ne hakili la nin caman posera ne kunna an ka tournéw la u ko chrétien dɔw de bɛ yen chrétien karamɔgɔw pasteurs u bɛ taa duguw la dugu dɔ tel que Kocala avant dugu dɔw u bɛ wajuliw kɛ u b'a fɔ k'u bɛ subagaw minɛ n'u ye mɔgɔ min yira k'o ye subaga ye u b'olu de ci f'u ka nkalon da u yɛrɛ la walima u ka fɛn dɔ fɔ bon alimami fana faralen b'u kan o subaga minɛ in de la ayiwa u y'a ko fɔ k'a gɛlɛya kosɛbɛ mais fɔ a ko bɛ tribunal yɛrɛ la kasow kɛra a la bon o n'a ɲɔgɔnnaw de don bon n'o don sariya da tɛ don nin ko ninnu na o k'a fɔ karisa ye subaga ye karisa tɛ subaga ye sariya t'i da don o la parce que o ye gundola ko de ye o ye gundola ko de ye fɛn minnu bɛ gundo la sariya b'o to ala de ma fɔ n'a sɔrɔla fɛn wɛrɛ bɛ se k'o ɲɛɲini fɛn min yɛrɛ ye hakika ye ni siga kɛ tɛ o la parce que tɔɲɔli bɛ yɔrɔ o yɔrɔ sariya b'a contre la bon ni contre ku bɛ sariya bolo contre ku min o ye hakika ye sariya dalen b'o la siga t'a la sariya b'o bila k'o fɛn nasɔn kɛlɛ n bɛ fɛ ka min fɔ dɔ ka don yan sisan ka na dɔ yira ko nin ye subaga ye mais anw dun tɛ subaga dɔn mais anw bɛ da la cogo di ko cɛ ka kuma ye tiɲɛ ye dalilu jumɛn b'an da la an b'o dalilu bɔ cɛ bolo cogo di fana sariya la fo an ka da la de dalilu min bɛ cɛ bolo tiɲɛ yɛrɛ la sariya jɛnnen don n'a dalilu in ye n'a ko min ye subaga ye o ye subaga ye
bon cɛ ka o dalilu ni sariya ma na ni fɛn ye k'o sabati cɛ yɛrɛ bolo o la ni cɛ ko mɔgɔ min ye subaga ye sariya la anw tɛ se ka da o la an b'a fɔ a y'a tigi tɔɲɔ hali ni tiɲɛ don kumana a ti daga silamɛ ka fara o tigilamaw kan ka mɔgɔw dɔw lebu ko subagaw don mais n'a sɔrɔla furakɛlikɛlaw de don an bɛ se ka fura d'aw ma a ka subagaw tɛ se ka tiɲɛni kɛ walima a ye nin k'a ka dugu la subagaw tɛ se ka tiɲɛni kɛ n'o kɛfɛn in bɛ bɛn sariya bi jɛ n'a ye o ka kɛ pour que tiɲɛnikɛlaw kana u sago sɔrɔ ka tiɲɛni kɛ jamana kɔnɔ walima dugu kɔnɔ an ma ne yɛrɛ Hayidara précisément ne m'a fɔ subaga ko tɛ tiɲɛ ye dɛ kabini Ala k'an da an bɛ ka balo a kɔnɔ de subagaw bɛ yen subagaw y'a kɛ tan subagaw y'a bɔ tan mais anw t'a fɔ nkalon don mais fɛn min dɔnni t'i la i tɛ se ka jɔ o fana na dɛ ni min ye ne ɲininka an b'a fɔ an wolola ka sɔrɔ a bɛ fɔ an kɔni wolola ka sɔrɔ subaga ko in bɛ fɔ mais a tiɲɛ n'a nkalon sa o dɔnni t'an na mais an b'a dɔn mɔgɔ jugu kɔni bɛ yen mɔgɔ jugu bɛ yen ɲɛjugu bɛ yen dajugu bɛ yen Alakira y'o fɔ o b'an ka hadisa bɛɛ kɔnɔ sallallahu alaihi wasallam ɲɛjugu bɛ yen n'i y'i pari n'a y'i filɛ ka ban n'a ɲɛjugu ye n'Ala ma far'i kan i bɛ sa walima bana b'i minɛ i bɛ bin kira yɛrɛ sallallahu alaihi wasallam don dɔ la a nana a ka so a ka jɔnmusonin dɔ bɛ a ko mɔgɔw ma a ko a ye taa ni nin ye a ka ɲɛjugu fura k'a la ɲɛjugu y'a minɛ kuma na ɲɛjugu de ye subaga ye wa ou bien jumɛn don wa bon en tout cas ɲɛjugu kɔni bɛ yen ɲɛjugu bɛ yen dɛ n'o ye i filɛ ni filɛ cogo dɔ ye i yɛrɛ ka tɔbu Ala yɛrɛ ye mɔgɔ da fɛn dɔ de b'i la fanga dɔ de b'i la mɔgɔw ka fangaw tɛ kelen dɔw ta bɛ bɔ ka baara caman k'u ye dɔw yɛrɛ bɛ se k'u ta labaara yɛrɛ dɔw b'u ta labaara mais Ala ma bɛɛ se o la mais tangan dɔ kɔni bɛ Ala yɛrɛ bolo adamaden bɛɛ la o tangana in tɔɔrɔ mana bɔ yɔrɔ o yɔrɔ a b'a kunbɛn mais n'a dɛsɛra min na o bɛ s'a la kumana o de la ɲɛjuguw bɛ yen o kɔni sabatilen don hadisa kɔnɔ i bɛ bana n'u ka fɛngɛ ye i bɛ se ka to a la yɛrɛ i bɛ se ka to a la yɛrɛ mais kira nana ni sɔlasilam i kan ka kilisi minnu kɛ k'o kunbɛn walima ni a ye mɔgɔ min sɔrɔ a tigi kan ka salo ni aya minnu ye ani dugawu minnu ye o maasuru caman bɛ kira ka kumaw la bon c'est pas n'a sɔrɔla o de ye subaga yɛrɛ ye walima a ti kerecɛnya yɛrɛ sabote koyi a ti kerecɛnya jalaki a bɛ mɔgɔ lankolon dɔw de jalaki n'u bi u yɛrɛ tɔgɔ da diinɛ na comme an yɛrɛ fɛ minnu k'u ye silamɛ u bɛ manamana ko caman kɛ ni silamɛya tɔgɔ ye alors ni nin ko a ye kerecɛn ye a bɛ taa bi mɔgɔw kan ko nin ye subaga ye nin ye subaga ye o ti kerecɛnya lagosi malangolo dɔ de don min bɛ fɛ ka kerecɛnya lagosi mais a tɛ se parce que mɔgɔ yɛrɛ jogo ka baara o t'i ka taabolo lagosi o e yɛrɛ de kan ka lagosi nin ko in bɛ senna Mali kɔnɔ yan a mɛnna dɛ voilà nka nabi e ka ɲininkali in ye k'u bɛ taa mɔgɔw bugɔ de k'u ɲɛsin Ala ma Busa bɛ maa ɲɛsin Ala ma wa ahan amin ɲininkali ka ani kɔrɔtɔla ko i bɛ mun fɔ alimami ni denw bɛ jɛnɛya kɛ ayiwa u bɛ daminɛ tɛ u bɛ si tɛ se yɛrɛ ko alimami qualité professionnelle ko sariya bɛ mun fɔ la a bɛ jɔyɔrɔ ma mun kɛ bon sariya bɛ min fɔlɔ fɔ o ye la taziru wazirat wizra ukhra dɔ ka jurumu tɛ taa dɔ kunna wa dɔ tɛ minɛ ni dɔ jogo ye fɔ alimami yɛrɛ min jɛna n'a ye nin ka kɛ a ka denbaya fɛ a ma foyi fɔ a la a tɛ ka foyi fɔ a la sariya la ni mɔgɔ bɛ yen min jan b'a ka denbaya la ka tɛmɛ alimami kan o de kan ka kɛ alimami ye mais ni alimami dɛsɛra a ka denbaya la alimami dɛsɛra de kiraw denw y'u kɛɲɛ nabi ɲuman dɔw denw y'u kɛɲɛ o tuma na mɔgɔ sɛbɛ walima alimami den bɛ se k'a kɛɲɛ alimami den bɛ se k'a kɛɲɛ kiraw dɔw den y'u kɛɲɛ nabi ɲumanw denw y'u kɛɲɛ
n'u wa den ma ko a kana don kuru kɔnɔ a ko a ti don a dɛsɛra muso la a dɛsɛra a den la o ye Ala ka kira de ye mana mɔgɔ bi dɛsɛ kuma dɔw la bon ni dugulamɔgɔw y'a dɔn tiɲɛ na alimami dɛsɛra alimami y'a seko kɛ nka a dɛsɛra dɛ sariya la seli bɛ k'a kɔfɛ kojugu wa seli ka ɲi nka alimami min y'a dabɔ a kama k'a ka denbaya bila tiɲɛni na ka diɲɛ n'a ye sariya la n'i ye seli yɔrɔ wɛrɛ sɔrɔ i b'o alimami kɔfɛla to yen Ala sago sago bon an bɛ min t'a la kosɛbɛ o ye mɛsi do ye sariya la alimami ni diinɛ ɲɛmɔgɔ minnu n denmusow n'u musow bɛ mɛsi do sariya la mɛsi ko tun tɛ kojugu ye koyi o tun bɛ don yɔrɔ bɛɛ o an de nana an ka fitinɛ yɛrɛ fɔlɔ la o b'a la o an fa nɛni n'an ba nɛni n'an mangoyali mɛsi ko b'a la o la fɛn min ma labɔli kɛ ka se k'a faamu ko diinɛ ka kɔnen don maa ti alimamiw kɛlɛ o la parce que fo a k'a dɔn ko in kun taara de koyi ko in kun taara dɛ ni Ala sɔnna a bɛ ka kana de bon aw minnu fɔlɔ y'a faamu na aw jugera mɔgɔw ka n'a ka faamu ye dɔrɔn a b'a jɛ ko kun tɛ yen o ko kun tɛ yen alors produit a bɛɛ y'o kelen de ye k'i fi ma ko fo n ka n jɛ danga min fɔra o la an y'o fɔ ye kuranɛ yɛrɛ kɔnɔ setanɛ y'i kale Ala ye a ko na u fili ma n'u kɔ do ye Ala ma hali y'u da cogo min na u n'u yɛlɛmɛ i yɛrɛ y'u da cogo min na u b'u bɔ ten cɛw n'u tulo sɔgɔ i y'u da cogo min na u ti to ten u na kunsigi wɛrɛ fara i ta kan i ye ɲɛsi hakɛ min d'u ma u bɛna jɔn na u na dɔ wɛrɛ fara o kan i ka sɔni Ala o ka surun u ɲɛna u bɛna sɔni wɛrɛ fara a kan u bɛna Ala ka dali yɛrɛ yɛlɛmɛ mais n bɛ fɛ a ka taa ni kɛ minnu y'a dɔn k'u tugu Ala b'u ta tiɲɛ jahanɛmɛ kɔnɔ mais n bɛ fɛ ka min fɔ ka fara a kan a kana o doni da kunna ka silamɛw filɛ n'o ye ko in ma faamu ko ye a bɛ ka kana de kumana dɔɔni dɔɔni a bɛ na o condamnation a b'a ɲɛ sago o kunna alimamiw ni dɔnnibaw hakɛ la dɔw dalen t'a la parce que u m'a mɛn ko Hayidara de y'a fɔ mais u t'a dɔn ko hakika don a sabatilen don u t'a dɔn fiyewu Hayidara de y'a fɔ o kuma na ni Hayidara de y'a fɔ yan'ale k'a dɔn ko Hayidara m'a fɔ Hayidara y'a lakali a b'a ɲɛ tugu o ko dɔw kan ka tɛmɛ na Ala sago sago alhamdulillahi rabbil alamin baden tebe Cherifla lajabaw an bɛ duman tigɛ aw la nin yɔrɔ in na inshallah ɲininkali ni jaabi kɛnɛ kɔnɔ san 2017 Maouloud la an karamɔgɔ Seyid Sharif Usman Madani Hayidara fɛn min bɔra ko tɔ la sigida wɛrɛ aw bɛna o bɛɛ lajɛlen nasɔrɔ yan'o cɛ an bɛ aw fɔ ka waleɲuman dɔn a ka ɲɛmadali la a k'an bɛ diɲɛ waati wɛrɛ wa shukran lakum fi amanillah